baara bɛnnen don jɛgɛ mara yɛrɛ de ma ka jɛgɛ mara Mali kɔnɔ maliyɛn bɛɛ ka satisfait jɛgɛ ko la i y'a mɛn jɛgɛ ko in na Mali yɛrɛ la yan anw pere de y'a daminɛ an ye risque ta ka don a la mais alhamdulilayi baara bɛɛ ɲɛ b'a la tiɲɛni b'a la i y'a ye mais an ma découragé donc an bɛ jɛgɛ yɛrɛ lamɔli kɛ n'an tɛna fɔ k'an bɛ jɛgɛ dilan parce que an bɛ jɛgɛ fan tɔrɔ n'an ye jɛgɛ fan tɔrɔ sisan jɛgɛden bɛ bɔ a kɔnɔ surtout manɔgɔ sisan i bɛ simulation kɛ donc cɛ ni muso i bɛ simulation kɛ donc i b'a écloseur dilan écloseur b'an bolo an ka jɛgɛ mara yɔrɔ la an bɛ jɛgɛdenninw bɔ tan bon n'an ye ninnu bɔ tan u bɛ dɔ kɛ écloseur kɔnɔ 2 semaines ɲɔgɔn kɛ écloseur la n'i y'o kɛ fo an bɛ yɛlɛma ka jɛgɛdenni misɛnmanin n'a bɔra jɛgɛden misɛnmanin na an b'a labɔ ka n'a bila ni ɲɔgɔnna baguw kɔnɔ n'an y'a bila ninnu kɔnɔ an bɛ u lamɔ yen fana n'u lamɔna nin fana kɔnɔ u mana 2 semaines 3 semaines kɛ an b'a bɔ o fana kɔnɔ ka taa bila ji la u bɛ fɛrɛ yɔrɔ min na